bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Boulofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaw, doctorate Jamonyé se bien turko la adamade la koy, fiew, fois ka soro iye bana ñeñini ka don na kari, meme ka sababu ka sika dangari ke, adamade ke ñenamaya la, o kele ke fo maw farikolo la, wa o yɛrɛ ti ɲɛ fiew, fois ka soro iye lakɔliso ɲuman sɛgɛrɛ. A filɛ aw kɔrɔ, École de santé Kalajata na Boulofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, on veut Bamako ya Kalabankura. Fɛn min ye santé baara ɲuman ye sa, nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ École de santé na Bolofara caman la. École de santé Kalajata, o n'a filɛ kɛ anw bolo jigi ye. Formation de qualité dɔgɔtɔrɔya sira kan. Min bɛ se ka kɛ k'a fɔ aw ka denmisɛnw ka futinɛ yeelen ye, o bɛɛ lajɛlen bi kalan nin lakɔliso dagabana ninnu na. U ka bolofaraw de filɛ nin ye. Cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, n'o ye niveau bac ye. Infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wɛrɛ o kɔfɛ, aide-soignant ka taa fara matronika. Nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don École de santé Kalajata n'a bolofara caman Institut de sciences médicales Gorée la. Ayiwa, lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yanni jama ka caya. U tɔgɔlen de filɛ anw fɛ Kalabankura yan hôtel Wasulu kɔfɛ de Coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20. Kalan kalan ye siniɲɛsigi. Dugutigi, ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Seukaw fɛ yen denmisɛnnin k'a dege bololabaara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bololabaara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa fɛ staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan
musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 10 wolofila 36 75 ngo 98 10 wolofila 36 45. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye tarata ye min ye octobre kalo tile 22 san 2024 wulada in na babu an bɛ taa SOMAGEP la n'an bɔra an bɛ taa Kulubakaw fɛ colonel Asimi Goyita ale min kɛra général d'armée ye an na dɔ fɔ ale ka ye baara minnu kɛ k'a to sɔrɔsiya kɔnɔna na Mali kɔnɔ kibaruyaw la an na taa munumunu salo kɛ ka taa kɔkan kibaruyaw la BRICS jamanaw kɛba olu bɛ ɲɔgɔn ye la Chinois ko k'olu ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔni ko foyi tɛ se k'o wuli ko fɔ min ma fara a kan Tenzawa Ten a yelen no k'a fɔ nin waati in na Algérie ale ye tile 3 di ko maa minnu pulukutira ka don ale fɛ k'u ka taa dɛ k'u k'u yɛrɛ ɲini a butigi Dakaru n'a yɔrɔ kariw kɔni bɛ sen na fɔlɔ an kɔni tuloma dalen don a ko fɛ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye sɔɔni sisan. Bɛɛ lajɛlen mago bɛ ji la n'o ye magoɲɛji ye ji sanuma a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko l'eau potable keba eau potable o dilayɔrɔ ma an fɛ yan sa o ye SOMAGEP ye i b'a dɔn k'a fɔ SOMAGEP ale kɔni waati min ka gɛlɛ a ma kosɛbɛ o ye tilema waati ye yaasa mɔgɔw ka jiko bɛ se ka sigi sen na cogo min na SOMAGEP ale kɔnna ka baara belebelebaw daminɛ kabini sisan o de la ATT bugukaw Ɲamanakaw Jalakɔrɔbugukaw
ani yirimajɔkaw ni Bamakɔ fan dɔw ji a bɛ tigɛ olu la waati ni waati tile ale kɔnɔna na ka kɛ ni o jitigɛ in ye sa SOMAGEP y'a yira k'a fɔ k'a bɛ baara belebelebaw de la a ka machine na machine minnu n'u bɛ k'olu larawulili kɛ yaasa ka san wɛrɛ funteni k'o kunbɛn directeur ba n'o ye Dramane Kulubali ye a ko ko maa caman bɛ bi tiɲɛ don dɔw bɛ ji sɔrɔ sɔgɔma dɔw b'a sɔrɔ wula fɛ maa dɔw bɛ olu yɛrɛ tɛ ji sɔrɔ u ɲɛna min ye dɔw ye olu kɔni kun ser'u ka robinet n'u ka fɛnw ma nka u k'a bila u kunna k'a fɔ ko SOMAGEP ale bɛ nin baara ninnu de la keba ni machine minnu filɛ nin ye ninnu de bɛ ka larawuli yaasa ni ɲinan tilema sera jiko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na robinew kɔnɔna na directeur ba n'o ye Dramane Kulubali ye a ko k'u kɔni bɛ baara min na keba ko nin bɛ taa kun cɛ fo novembre kalo ale kɔni dɔgɔkun filanan kɔnɔna na sabula baara ninnu daminɛni ni sisan cɛ a bɛ ni kana kalo kelen sɔrɔ u b'a fɛ ka nin dilan k'a ɲɛ kosɛbɛ yaasa degun foyi maaw kana na o sɔrɔ jiko la ni funteni bɔra wa ni machine minnu filɛ nin ye ninnu de b'i ka baji i ka kɔjiw jiw fɛn fɛn bɛ tɛmɛ sa olu de b'a bɛɛ lajɛlen ta k'a bayɛlɛma ka sɔrɔ k'a kɛ ji sanuma ye k'a fili ka taa i ka robinet ale kɔnɔna na bi maa minnu bɛ ATT bugu la kɔni don o don olu bɛ ka anw wele ko ji t'u fɛ yen ɲamana bɛ o cogoya kelen na Jalakɔrɔbugu bɛ ten Yirimajɔ ani Zɛri ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kule kelen de la keba wa ko a kun de filɛ nin ye dɛ SOMAGEP ka machine u bɛ k'olu de dilan yaasa ni samiya kɔni banna k'a fɔ ko tilema o bɛna na don o k'a sɔrɔ minɛn ninnu kɔni u sigicogo ka ɲi baara bɛ se ka kɛ n'u ye tilema kɔnɔna na maaw ka jiko mago ka gɛlɛ waati min na kosɛbɛ ji kana na tigɛ u la an bɛ dugawu kɛ sa baara min daminɛlen filɛ nin ye ala k'a timɛko ɲuman yira an na nɔ tɛ tile fila in na dɔw tɛ ka ko dɛ san ninnu fana tɛ ka na tuguni i n'a fɔ météo y'a fɔ cogo min ji jɔ bɛ kɔni Bamakɔ yan fɔlɔ dɛ an dɔgɔkun fila tɛ nin ye donc min ye SOMAGEP maaw ye olu kɔni filɛ nin ye u ka machine de ka nin ye u bɛ k'olu dilan sa yaasa min ye tilema ma se keba ni tilema sera a fɔ Dra ye k'an bɛ anw ye suivi mɔgɔw ye dɛ ni mɔgɔw ye fɛn fɛn fɔ an b'a la kɔlɔsi ka an galabuti nɔfɛ dɛ ni ne yɛrɛ ma taa an ka petipetininw bɛ yan m'olu bila ka taa ko lajɛ dɛ donc a ko ko nin kɛkun ye yanni tilema cɛ yaasa u ka se ka baarabaw kɛ nin waati in na o la ni tilema sera ji bɛ se ka di cogo min na bɛɛ lajɛlen ma k'a sɔrɔ degun tɛ a la Bamakɔ fan dɔw kɔni fɛ ji bɛ ka sɔrɔ nka min ye an ye kin minnu fɔ sisan keba olu de ka jiko kɔni gɛlɛyalen wa jiko yɛrɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don nin waati in na nka maaw k'u kɔlɔsi keba ji bɛ tɛ min ta ye ji bɛ tɛ baarakɛta ye ji bɛ tɛ kɛ selijitalan ye wa ji bɛɛ lajɛlen o tɛ se ka mara fana min ye SOMAGEP ka jiw ye olu kɔni ye o dilannen don cogo min a n'o baaraw bɛ ka kɛ cogo min u bɛ ka larawulili min kɛ o de ye nin ye an sera ka min sɔrɔ u yɛrɛ ka ɲɛmaaw bolo keba n'an bɔra yen an bɛ taa kiiritigɛyɔrɔ la a kun yirala sa k'a fɔ ko min ye CMDT ɲɛmaakɔrɔw ye sefa wari miliyari 6 a n'a kunkanfɛn ko kɔni kun kan ka di olu ka baarakɛla dɔw ma ntɛnɛndon kalo tile 21 maa minnu kun bɛ nin waleya in na olu kɔni kun welelen don sa k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jeninen ka Cour suprême na keba an bɛ sɔmi ko ma tuma min na min ye maaw selen kɛnɛ kan ye a yirala k'a fɔ sa ko min ye CMDT directeur kɔrɔw ye Ousmane Amion ka taa se Kalifa Sanogo ma Baba Berté Cɛnan Kulubali olu minnu tun bɛ sa ni musaka ko kuma in kɔni taara ka ɲɛsin olu ma a yira k'a fɔ ko olu ka sunadonbagaw kɔni tun bɛ yen nka min ye waleya in yɛrɛ ye a bɔra dɔgɔkɔrɔ don fana ma fɔ maa ye baarakɛla maa 595 olu de kɔni olu ka plan social n'i bɔra baara la wari min kan ka d'i ma o musaka o de y'o ye o bɛ se cogo min na ka sigi sen kan sisan an bɛ taa Kuluba kunungo Kulubakaw fɛ yen keba baara min kɛra o ye ka jala di an ka kolonɛliw ma minnu kɛra generaliw ye nin waati in na maa min ka jala bɛ bɛɛ ta ɲɛ bi o ye Asimi Goyita ye
Assimi Goïta, Moussa Traoré tɛmɛnen kɔfɛ, Amadou Toumani Touré tɛmɛnen kɔfɛ, ale de bɛna kɛ général d'armée sabanan ye an ka jamana kɔnɔna na. Capitaine Bakari Goïta o denkɛ don, bi bi in na a si bɛ san 44 na. Jala min n'a bɛna n'a don a kamankun na Keba, o ye 5 étoiles ye. N'i ye Assimi yɛrɛ ta k'a lajɛ, Mali ale kɔnɔna na yan sɔrɔsi kalanw a ye olu kɛ. Kalan fɔlɔw olu kɛra Prytanée na Katikaw fɛ yen, a bɛ fɔ yɔrɔ min ma Kulukorokaw fɛ yen ko Omiya, a taara kalan fana kɛ yen, a yɛrɛ sɔnna koyi ko a ka sɔrɔsiya kalan kun fɔlɔ dafalen kɔfɛ sa ko ale bɛ taa armée de terre la. Armée de terre bolofara min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko blindé, ale ni cavalerie a y'o ta. Général d'armée Assimi Goïta a y'i to o senfɛ sa min ye a ka sɔrɔsiya baara bɛɛ lajɛlen senfɛ, ale kɔni ma dɔwɛrɛ dɔn terrain sanfɛla kɔ koyi. Surasiw dun ko le terrain commande. Assimi a ye baara kɛ an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ, Segu ni Moti mara la a ye baara kɛ yen. San 2002 san min ye Assimi ye, escadron min bɛ yen n'o ye 134 ye, n'a fɔ ma ko 134e escadron de reconnaissance de Gao Keba u y'a bila o kunna koyi. San 3 o kɔfɛ sa a kɛra commandant adjoint ye 123e escadron de reconnaissance de Kidal. K'a daminɛ san 2008 na ka na se san 2010 ma, Assimi ale ye sous-groupement tactique min bɛ Mali ni Algérie dancɛ la, banbanciwale ni ninjugawale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na u y'a bila o kunna, min ye narcotrafiquants ye a y'olu fana kɛlɛ kɛ. O waati fana tɛmɛnen kɔfɛ, min ye 2e compagnie ye n'o bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin 37e régiment ma transport, a ye o kɛ san 2011 san 2013 a kɛlen ka kalan caman kɛ ka jɔyɔrɔ caman sɔrɔ Gao kɔnɔna na, Kidal kɔnɔna na, Menaka kɔnɔna na, Tesaliti ani Tumutu, Segu ni Moti. O de la sa san 2014 a yɛrɛ ko sa ko ale bɛ don force spéciale la koyi Keba, volontaire ya in hukumu kɔnɔna na, Assimi sanayɛlɛ kalan min bɛ sɔrɔsiw ka gun kan n'a bɛ fɔ o ma ko breveteli, enseignement supérieur militaire a y'o kɛ. O de kɔfɛ sa min ye jɔyɔrɔbaw ye o taara ka d'a ma sɔrɔsiw ka gun kan, officier centre opérationnel interarmes de l'état-major général de l'armée a y'o kɛ koyi. Chef de division opération de l'état-major armée de terre Keba a y'o fana kɛ. Min ye novembre kalo san 2015 min ye général d'armée Assimi Goïta ye, a taara ka bila min ye sɔrɔsi minnu bɛ yen n'olu ye force spéciale ye, olu ka coordination hukumu kɔnɔna na, ministre de la défense y'a ta k'a di ministre de la sécurité ma. Keba Radisson bingali min kɛra, Assimi n'a ka cɛdenw olu de taara mɔnɛ bɔ an na k'o maaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'u kɛ saw, min ye Radisson yɛrɛ ka tila k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Assimi tilalen kɔ o la sa, a kɛra unité opérationnelle autonome bataillon de force spéciale min bilara Sofarakaw fɛ yen Mopti marabolo la, a ye o ɲɛmaaya kɛ. A y'i to la min ye commandant de bataillon de force spéciale des centres d'aguerrissement sɔrɔsiw tɔgɔ la, a y'o fana baara kɛ. A ka nin sɔrɔsiya wulikajɔba in senfɛ Keba min ye Assimi ye, faso kanu, faso tin, jamana yɛrɛ kɔnɔna baara, fasodenw ka jɔrɔnakow, maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min, Assimi ye nin kɛ a taala ye koyi. A tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ a ko Mali, a ko faso, a ko jamanadenw, n'o y'a sɔrɔ a y'i se bɛɛ lajɛlen kɛ jamana kɔnɔna Keba, kɔkan na fana min ye Nations Unies ka bolofara min kun bilara ka taa Darfourkaw fɛ yen Sudan, a taara ye a ye zole da ye. O kɔfɛ sa min ye cours d'application école de train na Faransikanw fɛ yen, min ye Assimi a y'o kɛ koyi. Cours fana n'o o ye capitaine ya ye k'o kalan fana kɛ. Opération spéciale min bɛ se ka ninjugawale ni bamancawale kɛbaaw kɛlɛli kɛ Keba, a taar'o kɛ Alimaɲikaw fɛ yen, min ye école d'état-major du Gabon, a tɛmɛna o fɛ ka sɔrɔ sa min ye force spéciale ye Tartan en Floride, États-Unis kaw fɛ yen Keba, a taara kalan kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na. Assimi min ye utukalo tile 18 san 2020 ale taara sa ka kɛ CNSP o ɲɛmaaba ye n'o ye comité national pour le salut du peuple ye. O la sa u y'a ta k'a kɛ jamanakuntigi dankan ye min ka baara bɛɛ lajɛlen kun bɛnnen don kɛlɛbolo ko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna na. Kabini juin kalo tile 7 san 2021 Keba, général d'armée Assimi ale de taara sa ka kɛ Mali ɲɛmaa ye n'o ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye, wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa fana don an ka jamana kɔnɔna na yan. A bɛ fɔ ma sa ko grande croix de l'ordre nationaux o b'a bolo,
min ye croix nationale fana ye o fana b'a a bolo médaille de guerre médaille de grand officier ordre national du Mali a ye ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ min ye Assimi ye croix de valeur militaire o b'a bolo médaille de sauvetage b'a bolo médaille de mérite militaire médaille de commémorative de campagne médaille d'honneur de la police b'a bolo ani sapeur pompier ale ni médaille protection civile o fana b'a bolo ka taa fara médaille de mérite sportif ma ka taa fara médaille de mérite sportif k'o fana fara a kan min ye Assimi ye diɲɛ fana kɔnɔna na keba maaw ye danaya d'a kan koyi Burkinakaw ka ordre de grand croix o bɛ a bolo ale ni Niger ta médaille de défense française échelon or o fana bɛ a bolo ka taa fara Nations Unies o ye jɔyɔrɔ min d'a ma Darfourkaw fɛ a ka kɛlɛ min n'a taara o kɛ bi bi in na maa min bɛ yen ni ale ka jala b'an ka sɔrɔdasi bɛ ka jala ɲɛ a bi kɛlɛ dɔn kɛlɛ taabolo a b'o dɔn wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka kɛ wolomasiri tabaw ka gun a b'o dɔn marafa ye mun ye kisɛ bɛ ci cogo di opération bɛ kɛ cogo di maaw kan ka wulikajɔ kɛ cogo di fɛɛrɛ ni dabali jumɛn kan ka sigi o de la ani Sadio Kamara u ye baara caman kɛ ka fara min ye colonel Maliki Diaw kan min ye Modibo Kone ye ni ale ni Ismaila Wage keba Assimi Goïta ko ka min fɔ maaw ye silamɛ don han a furulen don denw b'a bolo wa min ye diinɛ ye alamusa o alamusa ntɛnɛ o ntɛnɛ keba a bɛ sun donc an bɛ se ka min fɔ maa min bi ni a b'an ka sɔrɔdasiw bɛɛ ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale de ka bugunatigɛ belebelebaw an sera ka minnu sɔrɔ a kan o ye nin ye k'a yira bɛɛ la fana k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye keba n'a ni bɛnna min kan a b'o kɛ dɛ o kelen kɔni o fɔ fan bɛɛ fɛ k'aw y'a bila nin kan kan e de bɛ se ka jɛngɛ sinon ale kɔni ayi n'a ni maa maa ye layidu di ɲɔgɔn ma a b'a da tu i la wa sɔrɔdasiw fɛ yen fana keba ja cɛ a bɛ balontan fana kɛ i ɲɛ b'a la numankuru don han aw dun bɛ gauchew dɔn e yɛrɛ ye balontan ko kalama gauchew olu jɔyɔrɔ balontan ko o dogolen tɛ maa la wa galabu o fana ka kɛnɛ an sera ka min sɔrɔ furanjɛla fanga ale ɲɛmaa kan ale min ka jala bɛ sɔrɔdasi bɛ taa ɲɛ nin waati in na o de ye nin ye keba an b'a fɔ sango min ye Assimi ye danaya min dara n'a tɔw kan o ka minɛn fa halisa jamanadenw miirinaw minnu ye min ye degun minnu bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ maaw bɛ ka laɲini minnu kɛ u k'u jija a bɛɛ lajɛlen keba a ka se ka sira sɔrɔ n'an bɔra yen gendarme olu bɛ kalan na a bɛ fɔ min ma ko BA1 école de gendarmerie ale y'o kalan daminɛ nin kalo in tile 18 yaasa ka dɔ fara gendarme olu ka dɔnta kan sécurité sirabaw kan o bɛ a la gendarmerie yɛrɛ kalan n'o ye BA1 o b'a la u b'a fɔ min ma sa ko modulu o bɛ tali kɛ sa u yɛrɛ ka kow kɛcogo la maa n'i bɛ sɔrɔdasiya la gendarmerie la n'i ye maa minɛ i kan k'a kunbɛn cogo di i kan k'a bɛrɛbɛrɛ cogo di ɲininkaliw bɛ kɛ cogo di fo kana se siraba ka kow bɛɛ lajɛlen ma ninnu kalan ninnu bɛ ka tali kɛ o la école de gendarmerie ale kɔnɔna na kuluba faama sigiyɔrɔ olu fana bɛ k'u ka maaw kalan han keba n'o o ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen kuluba baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye personnel ye n t'a dɔn n'i b'u dɔn chauffeur ani a tɔw bɛɛ lajɛlen ni secrétaire u bɛ ka kalan k'olu fana kunna kulubakaw olu fɛ yen sisan musow ko cogo di Assimi ka jalakura ko in na dɛ an ka ja an k'o lamɛn musokɔrɔbaw u kumana dɛ an k'u lamɛn an ka kunfɔlɔw lamɛn bi wulada in na u ka jala ye jala tɔmɔ nin dɛ dɛ jala in dara jo kɛnɛ de la jala in dara kolo kɛnɛ de la jala in dara ji tigɛ de la jala in de jala suɲɛni ye jala in ye jala ɲininen de wo sira jala in nɔfɛ wa maa min ko k'a bɛ jamana in taa ɲɛ ala k'o taa ɲɛ ni maa min ko k'a bɛ jamana in segin kɔ ala k'o segin kɔ jala in dalen ni n ko a ma diya n ye n ye nkalon tigɛ se de tɛ ye n'o tɛ n ko bɛ taa taama ka taa fo kuluba mɛ Assimi fo a n'a nɔgɔ jama bɛɛ n b'u fo ka barika da u ye ka dugawu don jamana in ye ala ka jamana in taa ɲɛ maa ma jamana in taa ɲɛ ala k'a taa ɲɛ maa ma taa ɲɛ ala k'a taa ɲɛ ala ka sijan ni kɛnɛya ala k'a di Assimi ma ani Wage ani Kamara ani Diaw ani Chogali ani Kone n bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen ne bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ala k'u sanayɛlɛ maamu sanayɛlɛ ala k'u sanayɛlɛ maamu sanayɛlɛ ala k'u sanayɛlɛ ala kira kanu kɔsɔn jamana in ala k'a taa ɲɛ ni maa min ko a tɛ jamana in fɛ ala k'o nagasi bagan kɔnɔ k'o nagasi ni maa min ko k'a tɛ ninnu fɛ ala ka kojugu k'u la
ok ne ba maa minnu bɛ a fɔ la k'a fɔ ko ko gɛlɛya bɛ yen ko ni kun t'a kɛ wagati ye e bɛ se ka mun fɔ o tigi marifa ka d'u ma u ka taa nord la marifa ka d'u ma u ka taa nord la u ka taa kɔrɔ fɛ u ka taa kɔrɔ fɛ kɛlɛ la n'u taara jijugu min ye ka taa kɔngɔjugu mun ye ka cɛɲɛ cogo n'u u ka kan n'a ye walima n'u makan n'a ye minnu y'a fɔ k'a ma ɲɛ olu b'a dɔn ne bɔra kuma na ok bon do ka jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin mali ma ni kuma kuncɛ kuma ne bɛ mali n bɛ barika da ala ye ala ka mali ala k'a sanna yɛlɛ ala ka mali sɔrɔsiw ala k'u sankɔrɔta ala kana u labila jugu ye maa o maa bɛ kuma jugu fɔ fu kɔfɛ ala k'o kuma jugu ta k'o se o tigi ma maa o maa bɛ ɲuman fɔ u ɲɛna ala k'o ɲuman k'o tigi ye maa o maa bɛ juguman f'u ma ala ka juguman ko a ta k'a segin a yɛlɛma o tigi ma. ne yɛrɛ hakilina ye min ye o tɛ fɔra cɛ la sa cɛ k'an ka jamana ɲɛnabɔ k'a d'an ma sa u ka fɔra Asimi k'an ka jamana ɲɛnabɔ k'a d'an ma Moribo tile o ma kɛ anw ɲɛna Musa tile o y'a sɔrɔ anw ye denmisɛnnin ye jamana bɛ lompo lanpan na minnu cɛw sara fɔlɔ na hali sini dɔw somɔgɔw u m'u denw kibaruya dɔn k'u tununnen don an balimaw sara fɔlɔ na ko walayi k'u tununnen don hali sini sanga dɔw mana laci ne ko tɛ fara Asimi mun na jamana ka jɔ o nana nin tilese kunsɛjɛ fɛ ka na nin bɛɛ ɲɛnabɔ ka nin bɛɛ fɛrɛfɛrɛ ka ɲɔgɔn n'a kunkun n'a ɲɛɲɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na k'a di an ma ne ko mun na an t'an bolo di ɲɔgɔn ma mun na de minnu ko ka vote kɛ ko k'a fɛngɛ kɛ na olu mago b'u poche kɔnɔna de la o nin ko jamana de nin ko faso de depuis ni Asimi nana don Asimi ye dɔ bɔ a sara wari la fɔlɔ ko ka jamana ale ko de ko jamana ko ka faso de ka dɛ donc min ko ka faso ka dɛ an bɛ sa o de nɔfɛ wallahi bila an bɛ sa Asimi nɔfɛ wallahi an bɛ sa Asimi nɔfɛ wallahi bila hali n'a ko bi ko maliyɛnw ka bɔ bi ko ka vote kɛ wallahi bila Kaja Kamara ne bɛ bɔ ne bɛ ta ka wallahi bila ko ka fara cɛ la an ka jamana ka ɲɛnabɔ k'a d'a ma an b'an ka jamana jɔli de fɛ an mago b'o de la o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko ni Asimi Keba an bɛna Taputal Pulaku kɔnɔna na olu ka kɔngɛrɛ o kuncɛra kɔngɛrɛ kuncɛli la sa a yira k'a fɔ ko u ye kɔngɛrɛ sabanan min kɛ nin ye CICB la n'a kɛra ka kuncɛ kunungo dimanche bon an bɛ se k'a fɔ kunungo sabula dugu jɛra k'u to a la ye Seku Mamadu Bari ale de taara ka kɛ tɔn ɲɛmaa ye san 4 o de b'a a bolo yaasa a ka se ka baara kɛ min ye Bari ye banki baarakɛla don maa minnu don fana kabilaw olu caman ka mɔgɔw ka danaya b'a kan nin waati in na u y'ale de kɔni sugandi k'a kɛ Taputal Pulaku o ɲɛmaa ye maa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ Joyilakaw fɛ yen dɛmɛ taara don olu ma minisiri min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli ale ni minisiri kelen n'o bɛ kɛnɛya fana kunna Asa Bajalo ale taara Joyilakaw fɛ yen Joyila ka taa lajɛ sa minnu bɛ ni ji kɔni ye degun ta ka ɲɛsin olu ma balo da dumunifɛnw ale ni dɛmɛ wɛrɛw sangew ni sange sulenw bɛ a la ka taa se minɛnw safinɛw bɛɛ lajɛlen ma Keba a y'o di Joyilakaw ka gouverneur ma yaasa cogoya min na a bɛ se ka lase dugudenw olu bɛɛ lajɛlen ma Keɲebakaw olu ka baki kura o bilara ji kan kunungo min ye Keɲeba kɔnɔna na sa faleya kɛrɛnkɛrɛnnenya la baki min bɛ faleyakaw fɛ yen a kun tiɲɛna kabini san 2021 san min ye baki in ye ale kɔni bɛ falen bɛ tigɛ sa ka taa Keɲeba ale ni ka bɔ Keɲeba fan fɛ sa ka taa faleya fanfɛla la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baki in kɔni ye a sera ka sigi sen kan association des acteurs engagés pour le développement de Faleya n'o ɲɛmaaya bɛ Alaji Keyita bolo ale n'a dɛmɛbagaw commune mɔgɔw dugudenw bɛɛ lajɛlen u y'u bolo de fara ɲɔgɔn kan sa yaasa ka se ka nin sigi sen kan baara in bɛɛ lajɛlen sa u ka conseil communal jeunesse ɲɛmaa fana tun bɛ a ko la n'o ye Masa Danfaga ye u y'a yira sa ko wari min kɔni donna baki in dilanni na Keba sefa wari $25,000 o de kɔni donna a la dugudenw ani tɔnw ani maa minnu ye nin baara nin kɛ olu de kɔni bolo don minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛko kunna sa ale yɛrɛ kun ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan a ko la min ye préfet ye n'o ye Keɲeba préfet ye ale fana tun bɛ yen sous-préfet ka bɔ Faleya fana o fana tun bɛ yen sigida maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ sifinw ka kow kunna a bolofara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani Kayita yɛrɛ o fana tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka kɛnɛ in kɔni k'a yakubaya k'a yira maaw la k'a fɔ ko Faleyakaw ka baki ni kɔni ye ale baara o daminɛnen ye Keba n'an bɔra Faleya an bɛ segin ka na Bamakɔ yan arajo Wanko n'o ye baronin ba ale ka arajo so ye 96.9 FM samedi tɛmɛnen olu y'u ka san 3 anniversaire kɛ Fili Jalo ale tun bɛ san 3 anniversaire in kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn
96.9. Radio Wango y'a ka san saba sɔrɔli ɲɛnajɛw kɛ sibiri don octobre kalo tile 19 san 2024 u y'a kɛ nisɔndiyaba kɔnɔ. octobre kalo tile 12 san 2021 Radio Wango y'a ka daw yɛlɛ ka bɔ waati la kana bila octobre kalo la san 2024 baara caman kɛra hakilina caman falenna gɛlɛyaw sɔrɔla kɔnɔ nka Kasimu Sumano Baroni banna baarakɛɲɔgɔnw ma sɔn k'u bolo jigi fiyewu. Radio Jɛsɔn ye jamukan ye o bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ la tɛmɛ Radio Wango sanfɛ. O dɔw la belebeleba ye Baroni ye o min kɛlen bɛ bi ka kɛ lafiyada ye musow ma u jabalaw la. Seydou Siribe ye kunnafonidiko ɲɛmaaw ye Radio Wango kɔnɔ ale ko kumaso in y'a jɔyɔrɔ fin. Bi an bɛ se k'a fɔ ko Radio Wango ye a jeniyɔrɔ fin kunnafoni sira kan adamadenw la faamuyali sira kan mara jidili sira kan ni jɛmukanw ye jɛmukan minnu ni mɔgɔ caman bɛ faamuya sɔrɔ. Amara Babe Jalo ale ye baarakɛlaw ka ɲɛmaa ye ale ko gɛlɛya caman sɔrɔla ko nka bi tabarikala. Ne Amara Babe Jalo, chef personnel de la Radio Wango. Donc à daminɛ le 12 octobre 2021 fo kana bila sisan nous sommes aujourd'hui en octobre 2024. Donc an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi Radio Wango a ye san 3 sɔrɔ. Ça n'a pas été facile a daminɛ gɛlɛyara parce que groupe min ye Radio Wango créé qui a à sa tête Kasimu Sumano Baroni ba bɛɛ b'a dɔn bi Mali kɔnɔna la comédie kɔnɔ humour kɔnɔna la. Donc ça n'a pas été facile pour lui. A gɛlɛyara kojugu baara kunfɔlɔw gɛlɛyara. Alhamdulilayi o baaraw bannen kɔfɛ aujourd'hui Dieu merci. Radio Wango ɲɛmaa Kasimu Sumano Baroni bannen a baarakɛɲɔgɔnw ye tilenna k'u nisɔndiya donc kuloni ka yɛlɛ o kɛra u taala ye tilelaw dunnen kɔfɛ laadala gato tigɛra o gato min sanfɛ a sɛbɛnnen b'a ka Radio Wango 96 tomi 9 na fiɲɛ sira fo nu kɔni ale ye animateur ye Radio Wango kɔnɔ ale y'a ka nisɔndiya jira ni san 3 in sɔrɔli ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Ne tɔgɔ ko Nunkɔnɛ nka waati caman na u y'a faamu ko alimentaire brosoir ka d'a kan n bɛ baara kɛ Radio Wango la bi kɛnɛ min kan Radio Wango bangeni ka se bi ma o san 3 ye san 3 in kɔnɔ a san 3 ɲɔgɔn Nunkɔnɛ sɔrɔ a kɔnɔna ro sabula radio dayɛlɛli ma tɛmɛ kalo 6 kalo 5 kan fo y'a sɔrɔ Nunkɔnɛ se a kɔnɔna ro donc a san 3 n se ɲaro n da yaro n bolo yaro vraiment anw bɛ Ala fo k'Ala barikada yara bi Radio Wango san 3 nin Ala k'a kɛ san 3,000 ye ka tila ka san 3,000 wɛrɛ fara a kan sabula bɛn bɛ radio in kɔnɔ radio nin a ɲɛmɔgɔ a kɔfilɛlen don a kɔmɔgɔw la ɲɛmɔgɔ m'a kɔfilɛ kɔmɔgɔw la service bɛ ɲɛ. Tirage senfɛ sugandili bɛnna Fatu Kamara ma min jabala bɛ Torokɔrɔbugu ɲɛnajɛ in kɛra ale ka denbaya. Ne tɔgɔ ye Fatu Kamara ne ye Radio Wango animatrice dɔ ye vraiment an bɛ Radio Wango ka san 3 de la bi san 3 o tɛ tile 3 ye dɛ san 3 o tɛ kalo 3 ye vraiment. Ayiwa nin tun ye Fili Jalo ale ka laseli ye sisan an bɛ taa Sotibakaw fɛ yen Sotuba kaburu dɔw la ko waleya dɔ kɛra ye min ye maaw gaw kɔnɔna na kosɛbɛ sigida fɔlɔ ale kɔnɔna na Bamako alamisa tɛmɛnen ko maa dɔ ale taara yen sufɛ dugudenw kɔni de ye ale minɛ sa k'a siri kaki sabula u y'a ye k'a fɔ a donna kaburu dɔ in kɔnɔna na a donni kɔni o ye maaw ta kosɛbɛ maa minnu tun bɛ sa olu yɛrɛ tun b'a fɛ ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye nka siganama in u y'a minɛ waati min na sa u y'a minɛ u y'a yira k'a fɔ ko a kɔni yɛrɛ kɔni maa kun t'a dɔn k'a fɔ a ka kow bɛ cogo min na sabula olu yɛrɛ bolo su gannenba ka na don kaburu dɔ kɔnɔ tan cogo la u y'a ye k'a fɔ ko jaja su minnu bɛ don n'o ye su kuraw ye sa ko a kɔni jalakɛlen don k'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ su kɔni olu fan dɔw tigɛ ka bɔ olu la min ye waleya cɛjugu in ye sa u y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw ko k'u ma jɛn n'o ye siganama in
u kɔni y'a bila finitigilakaw olu ka bolo kan min ye gendarme tribunal de grande instance min bɛ sigira fɔlɔ kɔnɔna na sabula waleya in maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ a ko la bi maaw bɛ t'u da yɔrɔ laban kɛ yɔrɔ min ye n'a fɔra ko maa de bɛ yaala tuguni Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna yan kaburudon na ka taa maaw ka su donnen kuraw ka t'olu yɔrɔw tigɛ min ye magoɲɛ minan fɛn minnu bɛ u yɛrɛ ka b'a ko bɛ magoɲɛ kɛ n'o ye ka t'olu ɲini ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn ani maa min bɛ nin baara in kɛ sabula maaw taara nin na kosɛbɛ wa a ɲininen don bɛɛ fɛ sa maaw k'u hakili to ɲɔgɔn na sabula nin waleya cɛjugu in a bɛ na ni jawuli ni maaw olu siranni ye kosɛbɛ kojugu kɛlɛba n'o ye Isaka Kulubali ye nin ye ale ka faseri ye wɔlɔfɔw fɛ yen ɲamana wasaden kalata min kan ka kɛ olu fɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaa dɔ n'o o ye Bugani Gueye Dani ale kɔni ko u y'a fiyɛ circulation de la nin kalo in tile 21 ale kɔni kalo tile 19 a yera k'a fɔ sa ko a fɔra ko a k'a jɔ a ma sɔn k'i jɔ min ye maaw ye file fiyɛ a la baraji la n'o ye gendarme ka baraji ye a ma sɔn fiyewu wa k'a tilara ka kuma kirikara caman fɔ sanu fana kun nalen don min ye a ka sonadonbaga ye n'o o y'a ka avocat ye o y'a yira k'a fɔ sa k'u kɔni y'a minɛ ko sabula a tun bɛ telefɔni ci de la a ma sɔn ka maa lamɛn o ye gɛlɛyaba ye wa waleya in kɛli kama sa u kɔni y'a minɛ k'a bila kaso la ale dun kun kan ka kɛ cɛbɔ ye cɛbɔ min kun kan ka a ka parti politique n'o y'a ka bɛrɛbɛrɛlitɔ ye a kun kan ka k'o cɛbɔ ye kalata nata la n'o ye Babakalo tile 17 ye ko k'a to kaso in na yalama ayiwa keba ko tɛ dɔw bɔra kaso la ka kɛ président ye dɛ n'u fana ye candidat dɔ minɛ ka bila kaso la o fana tɛna bɔ ka kɛ député Algérie ko ale tile 3 di kabini kari tɛmɛnen Bamanci ni ban yɛrɛla maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka Mali dugukolo bila ka t'u yɛrɛ sɔrɔ olu ka dugukolo kan k'u b'a ɲini u fɛ k'u ka kasaw kuru waleya in kɔni kɛlen don degunba ye bi sabula maa caman bɛ yen n'u kun kɛlen don ka t'u nun kun dogo yɔrɔ in na olu yɛrɛ Bamanciwalen juga wale kɛbaw k'u caman bɛ ka dɛmɛ ɲini yaasa diɲɛseleke naani maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min kɛba nin ko in kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sabula nin ye ko kura ye ko min n'o bɛ maa da i kamana na kosɛbɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye Bamanciwalen juga wale kɛbaw nɔfɛmaw ye Algérie k'a fɔ k'olu ka tile 3 k'u ka bɔ a ka jamana kɔnɔ o ye ko ye ko min ni a bɛ maa ga i kamana na nka don nataw ani waati nataw o na se k'an perepere latigɛ an ka faamuyali kɛ nin na diɲɛseleke naani tɔgɔla tɔnba la min ye Marokokaw ka ciden n'o ye Staffan Mistura ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Nations Unies ye kuma min fɔ k'o tɛ bɛn olu ma bi o tɛ bɛn olu ma sini k'a fɔ ko ka Polisario ko k'o tilan wa ko k'o kɛ fan dɔ ka kɛ Algérie ta ye fan dɔ ka kɛ ninnu ta ye k'olu t'o la bi u t'o la sini wa u ma jɛn n'a ye fana u ka jamana ni jamana wɛrɛ lasigiden ko ale yɛrɛ na sa kɛnɛ ka ye n'o ye Nasser Bourata ye ka tila ka taa ɲɛfɔli kɛ yaasa diɲɛseleke naani maaw olu bɛ se k'a faamuya cogo min Gabonkaw olu b'a ka constitution kura ɲini o ɲinini kɔnɔna na sa keba ko danfara dɔ bɛna don ani kɔrɔlen kɔni ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛmabaw bɛna don a la nka k'u b'a fɛ ka don kelen kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko k'o don constitution kɔnɔ k'o bɛ kɛ don ye sa don min n'o bɛna ta k'a yira k'a fɔ Ali Bongo min ye Bongolakaw ye olu gɛnni ka bɔ fanga la o tɔgɔ la don k'u bɛna o don ka sariya sunba ale kɔnɔna na Chinois ka jamanakuntigi ale sera Irisilakaw fɛ Karzan min ye Vladimir Poutine ye o y'a bisimila u bɛ BRICS maaw olu ka ɲɔgɔn ye la Kazankaw fɛ yen a yirala k'a fɔ sa o ɲɔgɔn ye de senfɛ Chinois ka ɲɛmaa n'o ye Xi Jinping ye a ko olu kɔni ni Irisi wa ko fo fini ka fo nɛrɛ bɔ sa ko sinɔ kɔni ko maa si tɛ se ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛna fɛn fɔ fɛn min n'o tɛ bɛn olu ma wa olu ye laɲini minnu kɛ olu yɛrɛ kun ye baaraba minnu kɛ BRICS jamanaw kɔnɔna ani laɲiniba minnu kun kɛra ka tɛmɛ diɲɛseleke naani jamanaw fɛ ko bi ko Irisi bɛ cogo min ko Irisi bɛ maa taama ɲanbɔ baara minnu bɛ yen n'olu sigilen don sen kan olu ni Irisilakaw na olu kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi ko bila ko tɛ ko min ye Irisi ye a ka cɛsiri n'a ka timinanja gɛlɛya n'a ta bɛɛ ko a kɔni kɛlen don k'i jɔ a jɔyɔrɔ la sa yaasa min ye baaraba olu bɛ se ka kɛ cogo min na Trump ko nin waati in na Amerikanw fɛ yen keba ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ ka yɛlɛ sanfɛ dɔɔni dɔɔni dɛ maa min don sa n'o o ye Donald Trump ye ko a kɔni y'a yira a yiralen don nin waati in na jateminɛlikɛlaw fɛ ko ani Kamala Harris cɛ bɛ ka janya kosɛbɛ keba an bɛ min fara nin kan kalata waati n'i ye kunnafoni min ta
i b'a jateminɛ sabula kunnafoni ninnu caman laseli ninnu caman o ye maaw ye maa minnu bɛ a fɔ ka kɛɲɛ ni maaw kanu ye nka réalité min bɛ yen f'i ka gafe fila ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a lajɛ min ye Aris fana ka maaw ye olu fana bɛ cogo min na nin yɔrɔ in na nin waati in na min ye Mali kɔnɔna na Mali Burkina Niger olu jamana sabaw ko u ka lajɛw laban minnu kɛra n'o o ye jagokɛlaw ka lajɛw ye ko fɛɛrɛba minnu tigɛra o kɔnɔna na ko a bɛna sɔn ka kɛ degun ye Mali ni Burkina ni Niger lamini jamanaw ma sabula fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka tigɛ mɔgɔ tɔw mago bɛ se fɛɛrɛfɛn minnu ma Mali ni Burkina ni Niger ko sɔrɔli ko bɛ sɔn ka gɛlɛya baara min kɛra Bamakɔ kɔnɔna na n'o sɛbɛn kɔni dilanna ka di jamanakuntigiw ma ko kan ka to danfara caman ka don kow ni ɲɔgɔn cɛ o waati kelen de la fana ko min ye diɲɛ yɛrɛ maaw ye olu yɛrɛ bɛ k'a yira k'a fɔ nin waati na ko Mali bɛ ka wulikajɔ ni baara minnu kɛ ko olu ko kɔni taabolo ka ɲi hali n'o y'a sɔrɔ sa k'a fɔ ko nin waati in na jansaniba tɛ se ka kɛ a la sabula olu bolo sɔrɔdasi fanga de bɛ Mali kɔnɔna na Sudankaw fɛ yen Irisi ale kɔni bɛ ka Sudan dɛmɛni kɛ ka taa Sudanka dɔw ma sabula min ye Irisiw yɛrɛ ka avion dɔ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko o sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na avion dɔ kɔni gosira maaw fɛ banbaci wale ni juguwale kɛbaa minnu bɛ olu fana ka fanfɛla la olu fɛ yaasa u bɛ se cogo min na ka sigi sen kan Capital Pula ko a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ n'o o ye Seydou Mamadou Bari ye k'ale de bilara Abuso nɔ na maa min tun bɛ kalata in na sa ko o ye maa 7 ɲɔgɔnna ye ale de kɔni sugandira yaasa nin waati in na cogoya min na a bɛ se ka bila mɔgɔw nɔ na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ko a tɔ bɛ ka nale hali bi ko ji minnu jiginna ko min ye tile nataw la ko ji jiginta fana bɛ sɔn ka caya tuguni jamanabaw fɛ sa n'o o ye nanzarala jamanaw ye k'olu ta bɛ kɛ fiɲɛw ni tiɲɛniw ye min ye anw fanfɛlaw fɛ sa anw kan k'an labɛn ka ji kɔnɔ ko sabula an ka kɔw n'an ka baw falen don ji kura minnu bɛ na k'o bɛ sɔn ka walankata kosɛbɛ maa minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛna segin ka t'u sigi u sigiyɔrɔ la k'u k'u hakili to u yɛrɛ la hali bi fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ ka tigɛ ani baara min bɛ ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna u k'u hakili to o la kosɛbɛ yaasa sa min ye jiko a bɛ se ka kɛ ni hakili sigi ye cogo min na Amerikɛnw ka jamanakuntigi kalata o ye Novembre kalo tile 5 nata ye keba musaka min bɛ don a la olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛrɛ dɔnnen don maa ti kari kurula tɛ ka don a la musaka bɛ dafɔ i kan ka baara kɛ ni min o bɛ dafɔ aw kan ka min kɛ ka publicité kɛ olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛlen dɔnnen don maa si tɛ se ka fɛn wɛrɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka fara o kan min ye i ka maaw ma min kamaru ka fara ɲɔgɔn kan ko nin ye misali ye misali min kan ka kɛ fantan jamanaw olu taalan ye kosɛbɛ kan ko anw ka jamanaw de kɔnɔ kɔni yɛrɛ kofɔ mana se ka ban wari bɛ bɔ sugu bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛna na wari don a la wa bɛɛ lajɛlen fana bɛ i sen don a ko la min ye maa falenw ye setigiw ni sentanw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bila i fila ni dɛbɛ la sa k'i ka kandida ɲini yaasa n'o sera ka fanga sɔrɔ i bɛ meru cogo min na ka gɛrɛ o la ko min ye diɲɛ dugubaw diɲɛ jamanabaw ye ko kɔni o tɛ se ka kɛ olu fɛ yen dɛ ko tɛ se ka ɲɛ cogoya si la kuma tɛ lamɛrikɛn jamana ko maa si tɛ jɛ n'o o ye olu fɛ yen kibaru an sera ka min sɔrɔ wulada in na kibaruya la belebelebaw la o ye nin ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ i Jalo a ka ala ka dugu ɲuman jɛ.